Assalamu alaikum an balma maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada balimakɛ n'aw denkɛ don Amara Sila jury chercheur. Bien mercredi 8 novembre 2023 balimaw a ye vidéo partagé MINUSMA tɛgɛ taara MINUSMA tɛgɛ taara bɔra kɔnɔ. Balimaw a y'a partagé, je veux le maximum de partage. N bɛna n da don a situation na k'an ka Serifukɛ fo Cheikh Serif Tiyame Hayidara kabako fura tigi. Ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la, fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma, tension, diabète, furudimi, rɛndimi, kɔdimi. Serifukɛ ka numéro ye 75 64 10 10 75 64 10 10 k'an ka kutubu n'an ka waliw fo Seku Lasana Kanɛ. Belebele a bɛ Segu a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci ko ko n'a gɛlɛyara Maliko la wuli bɛ kɛ k'a sɛgɛrɛ. N'an y'a fo an b'a a denkɛ fo n'o ye Seku fitinin ye. A denkɛ min n'a ka ko fɔra ka kɔn bi don ye. Balimaw n'i taara Segu n'i ma Lasana Kanɛ i ɲɛ la i jija i n'a denkɛ ka ɲɔgɔn n'a ye dugawu kɛ wala a bɛ minɛ. O tɛmɛnen kɔ ka Seku Sogore fo Mugadamu Kamara a ka foli o belebele bi yan. Ka mouvement cɛ ka baara ka a fo a président ba Tera en même temps k'a fɔ malien bɛɛ ko mouvement cɛ ka baara u bɛ implantation na Mali fantan naani bɛɛ la. O tɛmɛnen ka Cheikh Sala fo Kani Jalo ale de fa ye Seku Dawuda Kani Jalo fo yan fo Tubakura. Morikɛ ka kuma man ca ni mɔgɔ minnu mago bɛ a la an b'a ka numéro d'u ma. Morikɛ tɛ une semaine kɛ Mali la. O tɛmɛnen ka karamɔgɔ Mamadu Famanta Bozo Mori bi a bɛ Abidjan. Aw mɔgɔ minnu ni a bɛ fɛ sababu ɲuman ka k'aw ye nafolo ko la, aw mɔgɔ minnu est-ce que y'a faamu ni kulusi jalala gosi bɛ aw la, aw mɔgɔ minnu i b'a ye k'a fɔ n'a ka papier ko gɛlɛyara tunga fɛ karamɔgɔ Mamadu Famanta Bozo Mori a bɛ Côte d'Ivoire déplacement na n'a yɛlɛna an ka page k'a b'a ka numéro sɔrɔ. Donc bref an bɛ don an ka sujet kɔnɔna la. An ka sujet laɲini ye min ye MINUSMA tɛgɛ taara bɔ kɛra MINUSMA ka janfa kalama. MINUSMA taara ka véhicule blindé baden de to terroriste ma mɔgɔw bolo. U taara ka missile solaire t'u bolo. U taara ka équipement militaire baden de to. Mali drone ne bɔra a kalama. I b'a ye satellite bɛ se k'a repérer ko mobiliw bɛ yen. Mais mobile qualité jumɛn don? Fo drone ka jigin duguma kana de drone y'a filmé. Drone image c'est impeccable. La caméra tɛ se ka sɔsɔ ci cogo t'a la. N'a sigira fɛn o fɛn kan a b'a bugun tigɛ fɔ. Ja kunu frappe la armée a ye frappe banna. I b'a ye ni frappe kɛra sisan u bɛ boli ka don ni minɛnw ye bunkɛrɛ de jukɔrɔla la. Donc n'u donna ni minɛnw ye bunkɛrɛ jukɔrɔla la ni frappe banna o dugusɛjɛ u bɛ bɔ ni minɛn dɔw ye. Donc armée y'o de constaté. Donc an ka drone bɛ munumunu na sanfɛla la. Bi armée nana ka n'a ye ko véhicule blindé u ye u déplacer ka bɔ n'u ye yɔrɔ dɔ la ka taa n'u ye yɔrɔ dɔ la. Donc ka taa u positionner au cas ni Mali armée nana u bɛ riposter ni véhicule blindé ninnu ye. U bɛ ka nin janfa de labɛn. I b'a dɔn Kidali kɔnɔna la u bɛ ka système de guérilla de labɛn. N'i donna ka attentat kɛ, n'i donna ka dingɛw tigɛ pour que a ka bi a kɔnɔ ka miniw placer u b'o baara de la est-ce qu'il y a faamu. Donc an ka drone nana yen ka o repérer. Bi drone nana ka na frappe kɛ ka a véhicule blindé fila ka olu cun k'u bielle couler o kɔnɔ. Ka véhicule ninnu ka est-ce qu'il y a faamu. A fɛn o fɛn équipement fɛn b'a la n'a bɛ nafa ɲa Mali armée y'a bɛɛ détruire à l'aide des missiles anti-char. Au porté i b'a ye k'a fɔ o bɛ an ka drone ninnu na. Nos drones sont dotés de missiles anti-char. Missile minnu bɛ char blindage transpercé. A missile ninnu hali navire de guerre a b'a blindage transpercé. Est-ce qu'il y a faamu. Donc o missile i b'a ye k'a fɔ drone u ye o de utiliser pour que ka ninnu détruire. Donc terroriste ma mɔgɔw u ka système de défense u jigi kun ye véhicule fɛn fɛn a bɛɛ bɛ ka détruire. Armée ka première frappe la armée ye est-ce qu'il y a faamu a ye véhicule blindé caman détruire. Kunu a ye véhicule blindé caman détruire bi armée ye véhicule blindé détruire tuguni. Donc mobile fɛn fɛn b'u bolo a bɛɛ tiɲɛna. Terroriste tɛ se ka rassembler tuguni. Balimaw n bɛna MINUSMA ka véhicule blindé yira aw la. A y'a lajɛ depuis quand a ye nin lajɛ a ye tɛ véhicule blindé la depuis quand mɔgɔ ka kan ka taa ka nin to juguw bolo ka taa ka nin to terroristes bolo. U ko k'u y'u ka minɛnw détruire n balimaw a minɛn si ma détruire a bɛɛ nkalon a bɛɛ bɛ se ka utiliser. U taara k'a n'a munition an ɲɛ tɛ armée a n'a kɔnɔfɛn bɛɛ a y'a bɛɛ détruire ka moteur to a kɔnɔ. I y'a ye ni ɲɔgɔn fila de détruira. Bon ni identifiera kunu fɛnɛ ni ɲɔgɔn baden de détruira kunu frappe la. Donc nin baara min kɛlen sisan autorité malienne il faut k'a ka plainte don MINUSMA kama. Rapidement Abdoulaye Diop
il faut demander à ce qui est un conseil de sécurité des Nations Unies. Conseil de sécurité des Nations Unies, Abdoulaye Diop a convoqué à l'aide de la Russie, il a convoqué. Aïta ni prévu mimbe, Aïta ira Nations Unies na quand yete, au ministre Tara en abandonnant des véhicules blindés, qu'a dit terroristes. Aïta ira missile anti-char mounoume au boulot, Aïta ira missile solaire mounoume terroristes au boulot. Malikata nimbe image ira ka ira onuna obega jamfami labe. En même temps l'utilisation des enfants soldats. Anga oninka sere ante sera oniere. Mais nini moko be kelela, ini nanfiki be kelela surtout français bu kokoro, ibe prévu de da kwenye mune opération tichon. Opération terrestre, opération aérienne. Ate jo kidal be mne da echeja, ama cheja. Wallahi mali arme be kidal mne. Nibi labe okama, ilabe okama. Niti labo kama ilabe mali armée be do kidal ay tchedja ama tchedja. Donc on stratégie là, oui à peu près 800 millions terroristes yo de doga mo là, ku ta formation ke Hollywood, film tourner scénario là, est-ce qu'il y a femme ani montage ani caméra là. A ko mune na kidal de conquête damne, tu ma be o ta galone te ko demsenu me ka sa muso be ka sa. O ta mi si jol ta ka bon, demsenu ne muso kono ma nga ko olu de be ka sa frappe là. Mais les véhicules blindés mingera mogomane umane kuma fore ni véhicule munu détruire la blindé umane kuma fo ministre man kuma fo ministre tato ma fo ka les véhicules ay véhicule munu danatike ko lu tura ministre ma mo fo donc be fa armée kana bi ambiscar kono donc ou termino Mali armée klala kidal infiltrer le no Mali armée e ba ay kidal boucler net ay kidal mena ka kataye e ba atoy dro ratissage de ka quoi donc ni frappe aérienne nous, cela montre le début des offensives terrestres. Ni kora ko do ma mo bena do. O be ennemi joloka. Quelqu'un mena femme babulu pas détruire. Mais c'est ça, en Nations Unies saisi. O la Mali a fako preuve babulu français kama kuna preuve boka da. Français de terroristes financés. En même temps, le gouvernement a critiqué Abdoulaye Diop nous. Ça c'est le moment akaboni maye est-ce qu'il y a famu Mamounou, ne français comme ça, ne a trop de temps n'a pas français ou quoi implication il a, qu'on le groupe terroriste ou kokoro, le Mali rébellion kokoro, a prévu la bosse sans donner. Comme vous pouvez attaquer galon de guerre, n'a frappe femme guerre, ou peut-être galon de guerre, ou drone ou civil ou de fara. Mais un véhicule blindé, mon détruit, tout le comment ça Mali fane un tableau yé. Mali fane boka, puis tableau, Nations Unies, tableau, Conseil de sécurité. Il faut convoquer le Conseil de sécurité de l'ONU. On a convoqué motif là. Follow. Ministre Tara et véhicule blindé d'Ouma. Flana. Quand je suis français là, je français quand on a expliqué. C'est ça, on a table là ou cola nini. Parce que vous avez fait un reposer coup en droit. On a table ou cola. On a français convoqué. Prévu bambou français de terroristes ou financés. Français de terroristes ou armés. On a au point de fanel d'amener. On me voit qu'il y a Malika Nations Unies convoqué. Ka français wele. Quand on a identifié. Prévu mon babulo, français comme magabe ka terroriste ou financé. Ou ka français ou la kana identique. Malika wa Nations Unies saisi, ministre bega ay para kolominge, kataka ka kanto, ka abandonné aux mains des terroristes de la SEMA. Ani, ou ye bara minge kataka véhicule blindé, kataka grenade, kataka caisse de munitions, ka au chamanto entre les mains des terroristes sans pouvoir les détruire. Malika Nations Unies wele. Borodje nenga oni keneka ka klaka Nations Unies wele la Cour internationale de justice ou de état wa critique yora à organisation internationale ministre ka nga dommage intérêt anga bombe fenve ka chikan véhicule non détruit ministre de ka nga bombe a war pesara wani mo sarani kola ministre ka nga sous dédommagé. Donc il faut que le Mali saisisse la Cour internationale de justice contre l'aménagement, contre les agissements de l'aménagement. Megani faut Abdoulaye Diop Bado, de quoi je parle. En France, parce que France, les journalistes de boire mais piquante lafia. Au lieu de boire mais quand galontique, quand mec civil ou fagananga drone. Bon, vous avez minke, vous pouvez faire drone frappe de gajo. Il faut que l'armée intensifie les opérations de drone. Il faut que l'armée, attends, comment on appelle, il faut que l'armée aussi commence ou bien voir intensifie les opérations terrestres. Parce que en ce niveau moment, ni tendira nous
o bɛna scénario monter intendira ninnu ma o bɛna film bɔ k'u bɛ continuer ka galon tigɛ ka da Mali armée la mais bɛɛ k'i hakili latigɛ le Mali a des alliés très puissants i ye galon monter cogo cogo k'i bɛ taa Nations Unies na ka taa galon ta ka da Mali la la Russie va s'opposer la Russie ne va pas accepter i ye galon tigɛ cogo cogo k'i bɛ taa da Mali la Chine va s'opposer Nations Unies na la Chine ne va jamais accepter est-ce qu'il y a qu'on commente sur l'état du Mali, sur l'armée malienne. Donc, Maliens qui hakili sigi o yɔrɔ la sans armée qui teliya ni manamana ko in a bɛɛ ka ban quoi. Parce que n bɛ k'a fɔ mun na temps bɛ ka n'i y'a ye o bɛ ka kuma temps de bɛ ka d'u ma est-ce qu'il y'a faamu. Donc, il est temps vraiment ne kɔni ka faamu na n'an bɛ se ka ko accélérer pour que o bɛ ka baara o bɛ ka communication min kɛ u kana temps sɔrɔ. Il y a faamu o bɛ ka a tɔgɔ stratégie minnu kɛ u ka stratégie ka ci u bolo déjà ils ont peur ils sont désorganisés est-ce qu'il y a faamu donc c'est le bon moment vraiment an tɛna armée ka baara fɔ a ye mais an kɔni bɛ fɛ malangolo ninnu ka communication ka jɔ wa maliyɛn bɛɛ k'i hakili sigi k'i jigi sigi ko Kidal ko banna quoi Yadagali ni fɛn ninnu k'u bɛ balo la tuguni ne ma d'a la ko Yadagalo vit encore a bɛ bari ne la ko Amadu Kufa a bɛ balolen tuguni a bɛ bari ne la. Donc, balimaw bɛɛ k'i hakili sigi k'i jigi sigi an ka dugawu kɛ an ka finitigiw ye nos forces de défense et de sécurité donc an dalen don an ka autorités la nin yɔrɔ la ka Fatumata Ɲani Batuli fɔ a bɛ baara min na a bɛ ka fantanw dɛmɛlen min an y'a ye k'a fɔ bi a taara ɲa ekɔliso dɔ ma a ekɔliso a ɲɛgɛnw kun tiɲɛnen don kalan yɛrɛ kun tɛ se ka kɛ a tolu a tɛ se ka lakali Fatumata Ɲani Batuli a y'a baara kɛ a y'a engagement ta a bɛna ekɔliso in a bɛna labɛn vraiment an bɛ a fo la ka Mohamed Samaseku k'a fo a bɛna mobili minnu da an ka sarasiw ma vraiment an b'a fo a bɛ ka nin baara min kɛ nin bɛ kɛ sababu ye ka Mali faama wɛrɛw inciter est-ce qu'il y'a faamu vraiment u ka ɲuman kɛ Mali armée bi armée mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ la i se fɛn o fɛn ye a kɛ Mali armée tɛmɛlen ka roi 12 ka fɛnɛ fo nin yɔrɔ la donc ka maliyɛn bɛɛ hakili jigin toujours an b'an ka studio dayɛlɛ la ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'an dɛmɛ i bɛ weleli kɛ 77 67 00 17 salamu aleykum